بسم الله الرحمن الرحيم. ما دمنا الله تعالى تبارك ما يجنيه هنا تجد الله هنا كره كره لين تجدو. ومن يرغب عن ملة إبراهيم رغب عن رغب في أرام كنا كره. ومن يرغب عن رغب يرجع لا أرام كنا ما هو تجدي. أكون سيجا فوتيني. إبا فوتي مباني رغب ماذا؟ رغب فيه أم رغب عنه؟ نكر رغب فيه ويا كمي رغب عنه يجنا ربما. يا سلام. Donc waman yarghabu an millati ibrahima ala ko yara jendi bi jenge ka bon nabillahi ibrahima ka tabuluma illa man safiha nafsa ko ma mi yara nalo wala kad istafainahu fid dunya ala ko kenan ibrahima nya suga ni jeng kono ya wa innahu fil akhirati lamina salihin wala harajo do ibrahima ni man kala udoy qala lahu rabbuhu aslim mamna ibrahima ma ko ibrahima iyara di qala aslamtu li rabbil alamin ibrahima ko nyera di da ko ndaba mama no ya alay ووصى بها إبراهيم بنيه أقول ما نبي الله إبراهيم أفريا دم لدينين لدين كايندي ويعقوب يعقوب أفريا دم لدينين دي يا بني إن الله اصطفى لكم الدين أقول يا بني أقول يا دم على الدين السجن أوي ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أجي أكنا سافوكا سورة إسلام ويد أم كنتم شهداء والما أو كن يشيروا إذ حضر يعقوب الموت ومن سيانا أنا يعقوب ما إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي ومن نبي الله يعقوب بك أدوم لدي سيواتي سيلي أقول تقولي أدوم يعقوب أقول أدوم أقول تقولي ما تعبدون من بعدي أقول نسالم كفابي فنج من بدو قالوا نعبد إلهك وإله آبائك وكم بك أمد بدو وإله آبائك أني إفاو نو إبراهيم كم أما أمود بدو إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إمو كم من تمنى إبراهيم إسماعيل إسحاق ولوك أما أمود بدو إلها واحدا بك على كليني ونحن له مسلمون وأمبالي يردو على كليني ماذا تلك أمة قد خلت على كل يوم من دون ننتمنا لها ما كسبت ولكم ما كسبتم منك أبوي أفنى بنا منك أبوي ولا تسألون عما كانوا يعملون أو تنجلنا ننكم فهم بارد وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا أونا نافو أيك يهودي يقول نوكا نصارى أنو كان أبي كان نصر قل بل ملة إبراهيم حنيفا يهودي يقول نيكا مني مكا يهودي أيتي كان نصر نصارى فنقول نمكا نصارى أيتي كان نصر ألا كوشيته بل أيوتي ملة إبراهيم حنيفا إبراهيم كتابل من جنگنا كبو فلان كفياما وما كان من المشركين إبراهيم ما كان فلان كفو دويده قولوا آمنا بالله أيا فهم لمن يرى الله وما أنزل إلينا أنا فاهمين جنگنا أونكا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل أنا فاهمين جنگنا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب أنا إسحاق أنا النبي الله يعقوب والأسباط أنا يعقوب موجه ولد أسباط وما أوتي موسى وعيسى أنا سيدنا موسى أنا عيسى صنع فمنا نوي توراة الإنجيل وما أوتي النبيون من ربهم أنا النبي ما صنع فمنا كبو ما يرى لا نفرق بين أحد منهم أنت تدين إنه أنت دولا كلي شفرة كبونا نبي على كتدين عند من يلين أبلا ونحن له مسلمون وأما يردو على كلي جماعة فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به نولي من عرفنا أو لمن عرفين يغنى فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله على بني وسوك على كام وسا وهو السميع العليم على دمني مساي على دمني مساي صبغة الله على كان غلا ومن أحسن من الله صبغة وجن كان غلا كان كتم على تكاو دي ديني صبغة الله على كان ديني صبغة الله على كان غلا جن كان غلا كان كتم على تكا masih full main kata malah. ونحن له عابدون أمو على كلمة بسودة ولا تهاجوننا في الله أخويا لا أبا أنصى على كل واحد وهو ربنا وربكم أنا ده أون دبامة يا أوفنا دبامة ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم أبارا بانيا فنا كبارا وبوي ونحن له مخلصون أم بلا جلهم كنا جلهم على كلمة ده أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل ولما بابا إبراهيم عن إسماعيل وإسحاق ويعقوب عن إسحاق عن نبي الله يعقوب والأسباط عن يعقوب مودهم كانوا هودا أو نصارى أو بابا يرى أولوك يهودية ودي والمنصارى ودور كندوا قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله ثم سيكا جروما جروما كتم موكا من يك سيريا دوغا عليه يرى كبا على يرى
وما الله بغافل عما تعملون ala ma kay ñene ma say aku fe munum bara de تلك أمة قد خلت ala ko ni mande munum temena لها ما كسبت ولكم ما كسبتم bara min je o buye aw fane bara min je o aw ye ولا تسألون عما كانوا يعملون aw tina ñene nganu nun ko fe munum bara de سيقول السفهاء من الناس amina sisa جاء المدير اشرب لا مدير ka sega ta don aka kuma drone la de ايوه سيقول السفهاء من الناس هي قصه تحويل القبلة كما صلى الله عليه وسلم أبو مسلك نيسي إبراهيم كان نيسي فاني مانو أركاباي ga ala ya ayelamene ma ala ya ala pa kan nyesi sokrama yaro yahudiyaw ulu nyesi fa ani nasaro nyesi fa o tikeleni ala pa kan nyesi baitul maqdis ma ne yahudiyaw kan nyesi fa ni o kele tumamina akara jarabi dugu bade islama do sigara yere ulu bora islama yala jaka yere kum ka annege ja yahudiyaw kanye sifa yahudiyaw ta de ce bismillah mudir assalamu alaikum wa alaikum assalam wasilu inshallah wakira kalo ta an woro ayo de ke abinyesi baitul maqdis ma fara min bieno ala ka kanye soma ala yere de ya kwa donc amina do kisa de kono sisa sayaqulu sufaha minan nasi ala ko nalomo bina fo mo wala bismillah ما واللهم عن قبلتهم ako mun ne jena ka buka nye munyu ko don ka buka nye simfama التي كانوا عليها ako mun nye simfamin ka قل لله المشرق والمغرب ako kile boyora na de yoro bela jele ala tadi يهدي من يشاء إلى صراط ala mo kanda مستقيم mami aje kata sa tige kile lemba وكذلك جعلناكم أمة وسطا to kalau to ala ta bonye ma nya oke ummatan wasatan chamancela mandewye mamad na ka mandewne chamancela mandewye chamantemo ko لتكونوا شهداء على الناس wasatiya yijumai litakunu shuhada ala nasi fala kashire mohoka ويكون الرسول عليكم شهيدا kira yere bita aw ka shere la harajo do ma Muhammad mando le bita shere jo hali nabi nyuma ko ana na hadisa ko no tuno nabi da ke nuhu ka mo amatu ka shere jo ala ba ko nuhu ma yo ma ka yama to ka kira ka ka mando ma ko yala mande nu ya ke tugo di mande nu ba ko nu ko bin galon ga ba ko Muhammad mando me shere Muhammad mando bin amba fanya kala Qur'an ko no ala ni nuhu ji samba kele sambi duru de baje abuka mo wole kata islamiyama fora Qur'an ko no tugo amita o de ka shere jo الله أكبر ma kira yɛrɛ bɛ taa kɛ anw ka seere kira delila k'a fɔ a ka sahaba de k'a ka kuranna kalan kan a ko ale bɛ kuranna kalan cogo di Abdullahi ibn Mas'ud a ko an bɛ kuranna kalan cogo di Seydina Muhammad kan wa qad unzila alayka kuranna in jiginna e de kan an b'a kalan cogo di a kira ko n b'a fɛ k'a mɛn mɔgɔ wɛrɛ da quoi n b'a fɛ ka bi ta in k'a mɛn mɔgɔ wɛrɛ da n yɛrɛ kan a ye kuranna kalan fa taara se qawluhu ta'ala فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا ala ka buka churi la hara jodo nan nan ni mande bela jelen ka shere ka sura kana ni sayyidina muhammadi ke ke shere ki jiga mandunga abuka churi krai ka sida mino yoro bela jela ka hasbuka kufitu hasbuka kufitu akain hasbuka wasa atata ya sawa to an kɛra camancɛla mandenw ye an bɛ taa seere jɔ mɔgɔw kan kira yɛrɛ bɛ taa seere jɔ anw ka lahara jɔ don bisimila وما جعلنا القبلة التي كنت عليها ala ko an ma ɲɛsin fan kɛ komi ɲɛsin fan min na إلا لنعلم من يتبع الرسول an k'a dɔn maa min bɛna tugu kira kɔ ممن ينقلب على o عقبيه don ka bɔ mɔgɔ la maa min bɛna sɛgɛn a sɛnɛ kɔrɔ kan n'o ye kafiriya ye وإن كانت لكبيرة ala ko min filɛ nin ye k'a ka gɛlɛn dɛ إلا على الذين هدى الله bala kɛra ala ye maa minnu kan da ɲɛ tɛ i jugu ka ɲɛsin fan ala k'u k'u ɲɛsin yen yɛrɛ de u k'u ka bɔ o y'a sɔrɔ u bɛ seli k'u ɲɛsin alikaba ma ala k'u ka bɔ yen u k'u ɲɛsin yahudiyaw yɛrɛ ɲɛsin fan ma i y'a sawa وما كان الله ليضيع إيمانكم o kɛlen maa minnu fatura kalo tan ni wɔɔrɔ in kɔnɔ maa min na ni kɔrɔ nana yɛlɛmɛ sisan ka bila a kɔrɔlen na a fɔra ko minnu selila ka kɔ o ɲɛ
nunu ma koron soro ko la luka ko be teweli ala ko ne ko to ma kana allah li yudiya imanakum ala maga ka ba ko selu perdi al imanu huna bi mana salat ala maga ka ba selu ko min ke ka nye sinen to yembe ala maga ka ba perdi de inna allaha bin nas la raufur rahim ala ko kera makari masai ala kera hine masai aka jongna de قد نرى تقلب وجهك في السماء وسيدنا محمد أن يبي كينيو يرى يلمه سانكول لا كنيسي يهودي كنيسي فانا أبو مالك راي فيو أمني على كوسام من كاباك أبو سلي أبو كنيسي بيت المقدس ما أبو كنيسي كورا تكا سانكول فلنا سو على بنا بايا كنيسي نبي الله إبراهيم كنيسي فما نوي على كاباي لا فلنولينك قبلة ترضاها ako nyaba la diki nya yeleme sankolola ako falanuwalliyannaka wallahi mina nyesim fandirila tardaha ibna jeni nyesim famiyede فولي وجهك شطر المسجد ay nyesim la farama misirin kama jama ya sawa qissatu ta'wil al-qibla may wala baba ko masjidu maza al-qiblatayn masjid al-qiblatayn salama do barakira no fe uselila ka ala ko ka koran yeleme olu sella nyese alkaaba ma ya soro nunu ma koran yeleme ni nunu ma famu nunu sella kunyesi faima baitul maqdis ma nunu kala sella kana nunu do sella kuma kala foro olu ko ambora an sella kera no fa sisan kana an sella ka nyesi alkaaba ma wute sella automatiquement ka sega almani yeleme to no bela yeleme nyesi alkaaba ma alu bukhari kono tan into bayna tan ya sawa donc le o hadisain laje nastanbitu minha ahkaman kaseera ya hadisain ami kiti chama bwala akiti fola jume jawazu ta'addudul masajid abba islama sala kono misuru ka chaya parce que nunu bora kerafe titrisella ka umaklola una nasa ndogi olu fana maklasella bajira ka po misuru ngaso nyana o teleni aflana jume sur'atu tanfiz as-sahaba li awamir rasulillah sallallahu alaihi wasallam sahaba ka teli sababu ka teli kira ka yamariya kelila parce que nunu ko an bɔra kira nɔfɛ sa an selila ka ɲɛsin alkaaba ma kuma seli bani kɔnɔ dɛ y'u to seli la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka yɛlɛmɛ ku ɲɛsin alkaaba ma ya saba a b'o cogo de la ala ko fɔ kira k'a ka ɲɛsin shatra al-masjid al-haram laharama misirin camancɛ ma وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون Sena mawar kata bolo bunyi si ya bujau kan nyesin fama kawati ni ka bukla ka sigin tugini kana nabi la Ibrahim ka nyesin fama abu ka gafe ko aha ولئن آتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية أنا أقول كما كم موديل بلا جلين دي مغامة مامون سونا كتابولا ما تبعوا قبلتك أبدا تتوجه سيدنا محمد كان يسير فانكو وما أنت بتابع قبلتهم فانا تتوجه كان يسير فانكو وما بعضهم بتابع قبلة بعض وودوتي تتوجه كان يسير فانكو ولئن اتبعت أهواءهم أقولنا واني تقوله ومن دموعه من بعد ما جاءك من العلم فمن علمك فإما كفو على يرى إنك إذا لمن الظالمين أقول لك رأيبك يركون تونينا ودوئك الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه على كأنه محمد صلى كتابه لأنه كتابه دونكوه يعرفونه لو سيدنا محمد دون كما يعرفون أبناءهم نفبوده دون تقول منا والله يقول يهودي سيدنا محمد دون نفبوده دون تقول الله أكبر وإن فريقا منهم فسي كبي persuni romain كبي ukumi dolo do kraka dolo bora do mina no ya yi uye kibla kata nyoma firsuka masaka kibla kata rom tama ka kidin bla kata ako zohara malikul khitan ko masaka min de na ka bolo bina ke ni seri jibe na bina jemara kaka dolo bora de kamba ke tuwe abuka kidin bla kata ya soro nin fana yaye tuguni nin fana yaye dolo la ka fo dolo min bora ni uluka masaba uluka fanga bana te personu rono bala jele ga fanga bana uluka kidin blagata nyoma o ya soro zahra al mustafa fil madinati al munawwara kraya ga kidin ci ka letri dama kata di rono ka masake ba an persu ka masake aslim dos la mela ikisira ato kraya letri ci kata bo mamunun do ukmul biru chaninin kundo ko dum
ciden nana dɔrɔn ciden fila ko k'ale dolo min ye ni diɲɛ mara masa n'u ka taabolo bɛna kɛ ni seliji ye n'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen ka fanga tunu a ka dogo nin siya in de la k'a sɔrɔ arabukɛ na ni lɛtiri ye k'u k'a bin k'an ka kurusi bɔ k'a lajɛ arabukɛ minɛ k'a don nana sɔrɔ a seliji na ko wala ko minnu bɛna diɲɛ mara ko ninnu ka siya don a ka sɔrɔ ka lɛtiri k'a lajɛ o y'a sɔrɔ patɔrɔn yɛrɛ bɔra fi madinatil munawwara sallallahu alaihi wasallam a y'a sɔrɔ kira ka lɛtiri sera a ma ka ban ala ko bɛ se na Muhammadu dɔ i b'a fɔ k'u denw dɔn cogo min na o b'a dɔn dɛ wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa a jamakulu dɔw bɛ yen olu bɛ tiɲɛ dogo wa hum ya'lamun ka sɔrɔ olu b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don al-haqqu min rabbik fa'ilun li fi'lin mahzuf faqad ja'a al-haqqu min rabbika tiɲɛ nana ka min ma yɔrɔ wala takunanna min i al-mumtarin kana kɛ sigabaw dɔ ye fiyewu ولكل وجهة هو موليها ولكل وجهة لمن جوينو ولا مفرس أرهما ولكل وجهة nin kilon kelen ɲɛsin fan de bɛ nin bɛɛ lajɛlen na kerecɛnw n'u ka ɲɛsin fan yahudiyaw n'u ka ɲɛsin fan silamɛw n'u ka ɲɛsin fan هو موليها a bɛɛ lajɛlen ɲɛsin fan tigi ye ala de ye الله أكبر فاستبقوا الخيرات a ye ɲɔgɔn da hɛrɛ baaraw la أينما تكونوا يأتي بكم الله a جميعا mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ n'aw bɛɛ lajɛlen إن الله على كل شيء قدير ala ye se masa ye fɛn bɛɛ lajɛlen na ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد ala bɛ الحرام se na Muhammad ni bɔra yɔrɔ yɔrɔ i k'i ɲɛsin lahɔrɔma misiri caman caman وإنه للحق من ربك a ko tiɲɛ dɔ de ka bɔ i ma yɔrɔ وما الله بغافل عما تعملون ala ma kɛ ɲinɛ masaya bɛ fɛn min baara dɛ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام n'a bɛ maka sisan an b'a ɲɛsin alikaba ma kɔrɔ ma mɛ minnu bɛ maka n'u ɲɛ bɛ alikaba la i b'a sɔrɔ dɔw b'u ɲɛsin kan n'a ta dɔw b'u ɲɛsin kan dɔw b'u ɲɛsin kɔrɔ ma dɔw b'u ɲɛsin tilebi ma dɔw b'u ɲɛsin bani ma dɔw b'u ɲɛsin baba ma alikaba bɛ caman cɛ la i ɲɛ ka se alikaba ma dɔrɔn a banna o de laɲini maka yaasa a b'o cogo de la ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره هل تجوز الصلاة فوق سطح الكعبة؟ ناصر مقابل سيدي الكعبة سافي الكعبة سطحها مجلس المذهب يا جراكا فو أتبع فيو وسافر لكي يسي الكعبة ما Atmana sa riba sa tula sa fe minye simini minye sifu madare do wala masabu do ajira ka fo atibbe mo ka sedi ala sathi kaaba baril faqih aba fa maliki ala te as-salat fawqa sathi kaaba جيد nata ko yoro min ka sanu ko bi laxusu kala fa laxusu kala maza maliki mo ba ko yoro jume ni bi ka sanu ka tebe du ko yoro be ka ko ngama sira selala saful kaaba Allahu akbar kullu billahi zukati fil mazhab maza al maliki هكذا لئلا يكون للناس عليكم حجة ولا سأدلك رسول الله بقولك جوعوكا إلا الذين ظلموا منهم ولا كرا مامون يركون تاني ولو كنا باني نتوقع بكا جوعوكا ولا تخشوهم واخشوني أكان سرني يسرني علاني ولأتم نعمتي عليكم نعلا بنا نعمتي من أوكا ولعلكم تهتدون ولا سواب سكا كان سورة منا كما أرسلنا فيكم رسولا منكم على قابون يمن يكيدنك أو ما قابون يركون يرو يتلو عليكم آياتنا أبا علىك آية وكرا أوكا ويزكيكم أبا أو سانيا كبو فلان كبو يما ويعلمكم الكتاب والحكمة أبا وكرا قرآننا أن يكرا كتابلو ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون الكتاب ما يرى قرآن كرو الحكمة بمعنى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول لنا فينا ما لم تكونوا تعلمون أو كنت فاهمين دون واذكروني أذكركم على أين على كسمة ما على فنا باو كسمة يا سوا على باو فتاكو جاء في الحديث القدسي أنا جليس من ذكرني ما هو ما نبيك على كسمة كذا كذا على يسقيني أبوني ما وفي الحديث سوار لا تقولي حديث القدسي لا ala ko nabi Allah Musa ma yala o ma Musa ka fe ne ala ko Musa ma ita fe anga si so kilen ko Musa ka boko yara mera ne ala so kilen ko ala ko Musa ma o ma alimta anni jalisu man zakarani wa haythu maltamasani abdi wajadani ma ni ba ala ko suma ya kadala ka fa ma'iyatullah ala ka ma'iyatu ini ala bi nyote kana siga ulati ma'iyatullah ya dan tanqasmu ila qismain
ma'iyyatun khassa wa ma'iyyatun jami'a wala ma'iyyatun khassa ala yɛrɛ y'a fɔ k'a ale yɛrɛ bɛ maa minnu nɔfɛ direct i n'a fɔ a ye min fɔ Musa ye innani ma'akuma asma'u wa ara o ye ma'iyatul khassa ye ani a ye min Seydina Muhammad ye min fɔ Seydina Abubakar la tahzan inna Allaha ma'ana o ye ma'iyatul khassa ye ani a sabanan Quran aya saba de b'a jira k'a fɔ olu ye ma'iyatul khassa ye ma takunu najwa min salasatin illa huwa rabi'uhum ni maa fila di ɲɔgɔn ye la ala y'aw sabanan ye n'a ye maa saba ye ala y'aw naaninan ye nka n'o bɔra la ma'iyatul amma o de inna Allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun ala kan da sababu واشكروا لي ولا تكفروا أكان على بركة أكان فطر ولا أنا على لا يا أيها الذين آمنوا يا أو مامون لمن يرى استعينوا بالصبر والصلاة استعينوا بالصبر والصلاة أي دمني على فعل صبر نشيل كاماي إن الله مع الصابرين أنت من آية من قبل تقولي استعينوا وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين أنت من أوكا دمني نقول استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين كم أنا جل تقول adama de ika dɛmɛ ɲini ala fɛ bi maza bi sabri wa salat ika sabali ika seli caman kɛ n'o kɛra gɛlɛya min wuli ala fila k'a wuli cogo de a fila k'o de jɛra an na quoi hakaza ala k'an bɛɛ sababu ma inna allaha ma'a sabirin ala ka fɔ bɛɛ sabalibaw nɔfɛ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أكان أبو مغوي مامون فغرا على كسرلا نو يشاهد شيء أموات أكان أبو سيد سوما فسودون بل والله يوتي أحياء على كل ينموندو ولكن لا تشعرون أن أوتي سمناي أحياء كان ينمايا وسيريا تواريخ لا فامبلا جلينفه السيريا تاريخ لا فامبلا جلينفه وكو سامويو دلا كانا Uhudu mamunu kun dalen bɛ gazwatu Uhudu cɛdenw minnu bɛ Uhudu la sanfiɲɛ nana ka sanba nana an b'a fɔ o ma ko suyul sanwoyo nana ka na kaburu kɔrɔta u taara ka t'u bɔ ka t'u don yɔrɔ wɛrɛw la wallahi u taara sɔrɔ u salen bɛ cogo min na u bolo dan bɛ joli bɛ ka yɔrɔ minnu na u y'a dɔw tɛgɛ sama ka bɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la joli bɛ ka seri ka bɔ u tilala k'a nɔrɔ nɔ na o de kɛra fi zamani Umar ibn al-Khattab a dɔw kɛra an yɛrɛ ka bi tile la tuma min na u bɛ ka alikaba yɛlɛmɛ an ka usazu a n'an kɔrɔkɛ docteur Idriss Sogodogo ale yɛrɛ y'a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a fɔ u taara bɔ a dɔw dafalen kan i b'a sɔrɔ fo joli bɛ ka bɔ dingɛ nɔ na u bɛ se ka u ta ten hélicoptère la ka bɔ n'o ka taa n'u ye ka t'u dogo yɔrɔ la mɔgɔ t'u ye yɔrɔ minnu na a b'o cogo de la Saudi la kɔni olu b'a kɛ nin cogo de la donc nin ye maa minnu k'a ta ka bɔ Uhudu tile la fo ka n'a bila bi la n'a fɔra olu ɲɛnaman don i kan ka da la k'a fɔ ala de ye se masa ye i kana miiri ko sayidu su sara amwaatan kana miiri ko su don bal ahya'un inda rabbihim ɲɛnaman don ala ma yɔrɔ yurzaquna o bɛ aya wɛrɛ k'a la donc an ko aya ta kɛ ka yasaruw kɛ u nin de bɛ bɔ ka don hadisa y'a fɔ cogo min fi tuyurin khudrin kɔnɔ biɲɛnamaw kɔnɔ firisiyɛlenw u nin de bɛ ta ka don la olu bɛ taa don alijɛnɛ kɔnɔ ka alijɛnɛ dumuni daminɛ fɔlɔ yanni maa tɔw kana aw yɛrɛ kɔni b'a ye a sara sago cɛjugu la a kantigɛra walima u ye muru turu a la aw fɛ k'a tɔɔrɔ la ka sɔrɔ o saya min bɛ yen n'o man d'aw ye dɛ o de lafiya ka bon ni saya bɛɛ ye dugukolo kan kaburu kɔnɔ lajaba wulila ka bɔ a t'o ye olu ni bɛ don kɔnɔ na direct ka taa don alijɛnɛ kɔnɔ ka dumuni daminɛ adamadenw b'u ka ni an b'an ka ɲɛnamaya hayatu bɛɛ kɛ k'a ba ka taa se diɲɛ wuli la olu bɛ alijɛnɛ kɔnɔ ka hayatu barzakhiya kɛ k'a ba arasotil kiyama lahara kɛnɛ yanni maaw ka t'u ta yɔrɔ la ni bɛɛ b'a sɔrɔ ninnu bɛ alijɛnɛ kɔnɔ ka dumuni kɛ nka e yɛrɛ k'a saya cogo lajɛ a cɛ ka jugu dɛ ka adamaden da k'a kan tigɛ wala ka ban muru kɛ ka kunkolo tigɛ walima ka muru kɛ ka tɛgɛ sɔrɔ mais sayidu su dɔ bɛ yen kira delila k'a ka sahaba dɔ jira Uhudu don u ye ale tun bɛ diriw tun b'a bolo kɔtɛrɛ tun b'a bolo n'u tun bɛ kira kɛru ni kala ye dɔrɔn a b'a kunbɛn ni nɛgɛ a ka nɛgɛ tigɛra k'a ban a tɔw tora kala bɛna kira sɔrɔ n'u ye kala fili a b'a kunbɛn n'a bolo ye fo k'a bolo tiɲɛ a bolo jara a bolo salen tun bɛ taama dugukolo kan kira ko ni maa min b'a fɛ ka sayidu su ɲɛnaman t'a fɛ dugukolo la ko tiɲɛ filɛ nin ye sayidu su ɲɛnaman a sabali a bɛ alijɛnɛ kɔnɔ walahi ale de ye kɛlɛ kunbɛn k'a bolo kɛ ka kalakisɛ kunbɛn ka bolo bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kalakisɛ kana kira sɔrɔ
كانت مصوبة فانا سلام مصوبة فانا يمينك وكانت اسمها على المسوية رتبه كالنشيبة وهدو دعاء مروف لفوسي أقول نهري دون نهرك وصدري دون صدرك يا رسول الله. الله أكبر. مصوبة بيتي كبا مروف وسي أقول كرا أقول كم سغيرا من ينكندي إدسي سغيرا من يندسي دي يا رسول الله. ومن المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. صدقوا المؤمنين ولا يرمون على يادفا. Ne manga badore bi bol kata marfa chika mana badore bi yara yara kata para muso ka tolo ya isa masyaallah aywa دكتور آدم كرامبي بنا تعليق دام ان شاء الله فليتفضل مشكورا لك النظام الجيراني أما يرمنا نقول ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون بل أحياء أكون ينمدو يعني ترى ذا سورة دو سرى فعلى كو يقول بل أحياء أكون ينمانا ما أحياء عند من عند ربهم ينمودو على ديرو نوتي أو يروتي أما فرما نلي قيدوي تذكر كما كغراندو على note do bisega fo kibini tasika kaslama la bushinai kiraba fa ka hadisa do kullu khalufu fam as-sa'im atyabu min rih al-misk aya fatari la indallah ay hadisa yin fatari aku sundo ba da kasa min go sundo ba dala kwa kasa ka dika te miskuka yini hadisa yi tadore ba fi islama la bushinai masita fa ku sundo ba da kasa ka di ma ku tugudi atiyabu inda Allah aku ala da yura kati na fiya jalan foti aku la khalufu fam as-sa'im atyabu min rih al-miski amin min rasul min hadisaina من عنده أقول ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء بسم الله ما دوا نيبولا وسارا آيات كلمة ميدة نقول بل أحياء عند ربهم يرزقون نيرينا يحمل المطلق على المقيد أبو فؤاد تفسير يحمل المطلق على المقيد نكما كورونا قبل حكي دوي كتلا كان يرد رب الكوتو فرلا كورونا تالا ibe kuma ferle ibo ta ko do kurulin ka kiti do kono nabiyati dina konnana ni mi flen yisa bi tafsir ni muqayyadu de ati tafsir ni mutlaqun ina fo kira ba fa ka di sabara ka fo alau tala ya wajiba bela jelen ka kita la yafa silla o yoro ina ko kala yafa man la yakiti tuwafo akika daba do dido me kira ka hadisa do na kuni la yabi fa faka ta sura kishili no ka bugiri karma kishili no ka bu fama ibo de tabi barake noye kana bodro ko kira do ko nga saka do fa ma yesara tiwa mi fo qualité mi fo de barabe ke no de wala ni ma corona tuma do ro bi barabe ke no de katina ferlenka ina bo ne do ko sisa fa ante mana aya do na ali be siliki nyeshi ni ta ni de ko ram e ga siliki nyeshi ta atibe na ni dali de ko fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah abin ga ka dalle be siga mun ko de wala yare du ko na ya nyeshi yoro yoro kale ale yare alabe do alibi nyeshi ki nyeshi klibima aka dalle de flane ibe na ni mukayyadu de anna yoro di nasisa ante bana ayamina ala ko tuwde fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa ayatu kilin ni ba Allahu akbar parce que ayan folo mi forana ali ko ni kene be ke sirifay ni tali ko ka fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah ni nyeshi na yoro yoro alabe utmana ne be ni sirika nyeshi klibi manga dalu de wala do be blofe ko ala yara de ko wa ahalla Allahu al-bay'a amma futa aywa utmana tibe blofe do ko ala de ko wa ahalla Allahu al-bay'a firibe taqribi chando yi mata koro ferlen fe mana hadisa do la jawuli bitlaka ni ayen kabako barabe keno de ala ka aklima da ايوه بمعنى ان نعتمد
على قاعدة يحمل المطلق على المقيد. أنت الذي شهداء هكذا ما شاء جيد. الله يبارك في الأمور. أيوة فخامة قلوب ليكو شهيدين من تمنا كرا جهادي توي يلا أون تابي ما جمعنا بجد شهيد سوفة وما من بجد شهيد سوفة وكتابوني كرام صلى الله عليه وسلم أكمنا كهذه سولا ما من بينو سارا تاونا بنا بيشون دغلا نافو كورونا كتشون سلامة دغلا سلامة فون فمن بيسالا والما كوليرا لوبلا جلني بيتي شهيد سوفة والما تسمع ما من جن والما ما من تورجلا من بلا جلني بيتي شهيد سوفة الله كان بيسالا ما شاء الله. Asati Islam ya, ani mamin tahu ni muruga ka mamin soho, wala ani kalau dini mamin fa, ani musuh tora musuh kala laba kota, lu bela jadi saya disuyi, ala kala laba tu lima ala kadam. Ay saya disuyi ko, menunu, orang unin nunun diferensi ya pa, nunun saya disuyi, saya nunun sapatu kala kenaka, ulu ciko. Ulu do chokola usara choko menakeri to kumulo fana tibiri abo chokola aha anana hadisa yara kona hadisa ubala ala kan biasa wabama insyaallah. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. أستاذ كلام المفقه يحمل المطلق على المقيد. Orang lain cek usul cukup fana don fasur fana do problem soal. So kaidah dari ini, alam sehingga dia kau fatahari urakabatin. Jika sehingga jono kah orangnya, Muslimun kana au kafiran. Me alam kita kaidu dalam ayat wala fatahari urakabatin mu'minatin. Do ibu tahari urakabah fana pemiu Quran apa ma? Ibu apa pemiu mu'minatin bi. Dan. Hasil. نيروينا نيمي فون حمل المطلق على المقيد ناس أبدي كيش كلينيكا فلا تسمعوا ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. أني أيابه ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء أبدكم أنا شيء في لكام والنوكرتي نحمل المطلق على المقيد بس أبدي كيش كلينيكا من كتير من تكلين لا يحمل المطلق على المقيد. بس كأني سورة هذا النساء عملها سامة نمبرا نسورينا أمثل سورة آل إمران النساء نعلم بكمنا ويرولا مامي ni ayi mumini faga ama dabwa kama utigi yadu muke waman yaqtul mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina aya yqulna na mu'mina fushan sama fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaqu wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة وإن كان من قوم أمام فوي رسل مؤمنة من مؤمن كوسي سأجي من أي مسوق رأيكم وكوني ينبغى تفسر الله إبادة أن كتير مفونين تكلين يفعل لك كتير ولا سيسا ألا بنفوتودي نما نكون ينبغى تفسر الله أنت علي كظهر أمي وكيف فرتولي والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة على الإطلاق أما مؤمن كفوي نا يجاهل الجون كافر الجون يبتاسا يبا كافريا الله أكبر نينا مطلقون مقيد تتكتي كلينا فسانت كتي كلينا فتحرير رقبة أما كيف فعلا أي رقبة أكرا سلامي وأكرا مسلمي أكرا كافري وأكرا سلامي وأكرا فنفني فتحرير رقبة من قبل أن يتماشى دونك حمل المطلق على المقيد بابو أكما فوقوني مدرسة دون كتايا أنا
bahsu ke kacaya ni kunyo na qur'ana ya tisika tafsiru mutlaqu ni mukayyadu ko ro chama tafsiru chama ni ba ya dulule no tafsiru de la al mutlaq wal muqayyad abike tibadme na tike yayi donc ni ma farati doro bi kitu ñagam ñogona la ka tuli ma da aywa jazakumullahu khairan ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع من الخوف والجوع يعني كمو ونفس من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أمة محمد صلى الله عليه وسلم كما يدير أمة محمد من يقول إن المصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون أدير محمد من دون دمان مصيبة أدم أدين سورة أكان إنا لله وإنا إليه راجعون أبانا نيني كلمة الإيمان نيني فضل على الإيمان أولئك عليهم صلوات من ربهم أكون مصيبة أنا ما نيني فو فين بي على لك أفاني أقول جمعي صلوات من ربهم ورحمة على دعاء بي كان كبو على يرى ورحمة هنا بي كان كبو على يرى وأولئك هم المهتدون أقول لي ما كان قالوا فانا بي كان سبادي سو مصيبة فانا كبيدا لشيء كله إنا لله وإنا إليه راجعون على بي كان سبادي كي أقول على بي سوليكا على كسولي دانتي كرا دماغ على بي سولي عم يركوا والذي يصلي عليكم وملائكته على بي سولي عم فانا كان كوري ها بوجه الله دالوك لنا القرآن فانا Allah kafo lafzu Allahumma salli ala Sulaiman to babo anga mazabu shi kudo ya jira kafo ka soli ke mo kan keren nana ka anga na ke illa an tariqi tabi'iyya kira ko be am sega mo waro ta kwa na fa ni Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa ashabihi wa jami'al muslimin wal mu'minin wa fulana bisakanya miraso ye kira blanya ka mo keren ka fo ibata ka fo Allahumma salli ala fulana o mo ma wa doni bado ya jira ka fo ko ati bien ko ka ko ne do ko hanna so kira re salatu ka mo do ka keren manna ta du'a ya rasul Allahumma salli ala ali abi awfa kira fo ala ka salli mo do ka me min kon ka anga tu saraf ni no ko le jume ko ba bi daga inda tabi'iyati ni bi ka fara kiraka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa jami'il muslimin ma maqabi bi Allah ba da kam singa mo do karen tino man ni tin nabi ni may melekete ko la yajuzu hada ala ka sababa mo aha inna as-safa wal marwa min sha'airillah anene safa ni marwa mamun tara magawlu ba don ni farade as-safa wal marwa safa ni marwa bolli ni nyode hanna sara maza maliki ya jira ka safa ni marwa bolli rukunun min arkani maza min arkani al-hajj wala do ya jira ka shartun min shuruti al-hajj do ya jira ka ko sunnatu abo to da kan ni rukuni ne rukunu chana do sel ko biche se hijju ko biche abo to da ala ko defanye akoy kadala ka safa ni marwa ni kulu fly kira sele domina safa ni marwa la ako abda bima bada billah ala ya damne ni ne sayyidina Muhammad ba damne ni ayalla safa sallallahu alaihi wasallam ayalla safa ka folo kasara ka jinta na marwa ka do afana ni tara maga ni bina safa ni marwa bolli damne ibda bima bada billah ala ya damne ni mudure ya damne ni jume bi bima bada billah de وَنَحَجَّ الْبَيْتَ وَإِتَمَرَ أكون ما نيل هرم سويه أو إتمر وانما ما من ترى إمرالا فلا جناح عليه أن يطوف بهما ما سفوا إتالا إك توافق كمنو سفان مروالا ومن تطوع خيرا نما ني براجي ني هيرلا فإن الله شاكر عليم الله بركة مسايا الله يدوني مسايا إن الذين يكتبون ما أنزلنا من البينات والهدى الله كو مامون من فين جيلو أيوة ما شاء الله da anga do ga ho hejini imra uluti keleni adama de hejini nendi fe ishi kono shen kelende ibi minke donc heji fana kalo karen ne bala heji siga ke no kalo no monte no atma heji ngani ya fana sika shiri no kalo no monte en tant que heji kalo no majo ma siga heji ngani ya shiri di ta heji
erlala ko qur'ana ko al-hajju ashhurun ma'lumat bi khilaf al-umrah ani umrah tikirimi umrah wati kadi sam wati kadi ta umrah la asir lente sungalola asir lente wasila kasinga wuli doro kata maka kata al-kaaba munu ka safa na marwa boli kana raka fula sedi makamu ibrahim na ki kun sigi tige umrah bana o hiji tele hiji barabade mina sigu bola alwuqu wala arafa sigu bola min bela jelen bola sita kirunu ulu bela jelen bola ulu te murala donc ni le imra fana abi ben sawosa ikata imra la ni ala ya shekiye kira yara kote ko tabi bayna al hajj wal umra ay imra na ba hiji ayatu nyonna tabi fanta ya shiye ka bo adama dena na ko atogoy bi sanu tasuma bi sanu fiye to mina kan daga bo bola wanda bai an ashe tigin non chama be ti magambla de akune ne hadisan yi ne hadisan yi do abuka fanta ya shiye ka bande fe ka usau karame du ko nyina ku ga imura ko en boala uka wadi fanta ma pasi ambe amul majaa am ko ngaba sana nyine do ni amul majaa kera ni ko ngaba kera fa hali kitibi yele me asa sai na mo kle amul majaa manyana ma jama be ulu yala talla de Allahu akbar sai na mo ko bulu titi ga nyine wallahi ko bulu sega ci gay ni Allahu akbar do wala ala na be sama bomma do ni de hijini imra la difference ala ka be sama bomma innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda ala ko mamunu me fen gido anye fen min jigi yaktumuna ma anzalna bu fen dugo anye fen min jigi dalu bangino na ani kanda kere kawde kera ka kera yaddugo tawreta ko ma aforu yo kaba kono ku kata jira utara wol makala je kuluma ya kono wa ba kono kira ya bitawreta kono abi injila kono ala flaga qur'an aya jiga kama munu yini dogo min ba'di ma bayyanahu lin-nasi bil kitab an kala to ga bangi mo ko kitabu kono ulaika yal'anuhumullahu ala ulude mo ala imamunu danga kala so ala kitanga de wa yal'anuhumullahu dana ne ke baw fana yu danga ni ala idanga fembe bi danga ni ala idanga dan fembe bi danga melakaw bi danga kono bi danga yiru bi danga dan fen bele jele bi danga wala fara ko danga kera fo fe minna igi ko la sala muhammad ma de kana sallallahu alaihi kera manna kera mo sallallahu alaihi wasallam ay danga ke fe minna ya donc fen min ta mon be amma ya anya ga tlela bi mo ko bayi ibe kamal ko da fa le bi bele shen ba kana Allahu akbar am shen da kana wal ma bi gurume ti da bolo la barasle bi bi da bolo la danga ni kara fe munu nanu mbala Allahu akbar ni mbala de ni ya ga foka ta bo danga de bi ko dore ma dal sen ki ma ko ya ga jolo ko do ba ke jolo ko yere an yere ko ni samara do rami an ke ra yere ala di danga ni ka bo bi danga kara mo ga danga na ya ta do mo so de ba do ani ke munu bi sanu du bolo la Allahu akbar amoy fere nere sanu do bola en ka harda kono kale ka maraji de fenere do no ka maraji do ni kala ko ta do ya allazina badalu ni'matallahi kufran nakalo do ala ba ita ka warije ba ke sanu muna aka warije da halin no jowi sanu ko mbola ni sanu do danga de diba kara sallallahu alaihi wasallam sanu bola ne ka sama ka ba ka saba da bola la ka fi ko jane meta suma de bola la ka kema ta ta Allahu akbar kata ko wallahi kira kan bo ale bolo la ka fila le tata Allahu akbar jena ko Sulaiman itu singgol tay kerepe no bane je ala ka besa wa ayo ala kan sa robe kan tu danga yoro la bi joddo ni ina fanya fo chuko mana bi to kan so ni ganga yoro mana ni bala aka hakli to ala mogo naka here wala ka to ti ta ki to kana danga Allahu akbar ina fu din na gelera chuchu kana danga da ya ko to rola ika muso na gelera chuchu gelera karani yo chuchu kana danga iche furuke ay gelera sika chuchu ado yarabe fo ita to flen mobili ki kunchi awaya soro gelera karada
k'i yɛrɛ kɔlɔsi danga man ɲi fiyewu ne dimina cogo o cogo i den kɔrɔ e bɛ danga dɔw fɔ i bilama i bɛ tɔɔrɔ min na o de kama i y'a danga ta a dɔw t'a minɛ fo don dɔ la e yɛrɛ sigilen t'a dɔn k'a fɔ i ka kuma nɔ don i ye min fɔ kabini sisan ayiwa a ka hakili to nin na kosɛbɛ a kɛra cɛlamɔgɔ ye o a kɛra musolamɔgɔ ye o a kɛra hali karamɔgɔ yɛrɛ karamɔgɔ ni dimina kalanden kɔrɔ cogo o cogo a ka ko to ala bolo mɛ n'i da kɔrɔ ta ka fɛn fɛn fɔ a ma a b'a minɛ dɛ karamɔgɔ ko hakili to yɔrɔ la kalanden dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ tɔɔrɔ kilasi kɔnɔna na mɛ don dɔ la a yɛrɛ fana bɛna sigi don dɔ la a bɛ kasi munna ye ne in kɛ karamɔgɔ la o y'a sɔrɔ i ma fɛn fɔ a ma dɛ mɛ n'a sɔrɔ i ye fɛn fɔ a ma a tɛ sɔn ka récupérer bilen kira ka sahaba dɔw bɛ kira bɔra a bɛ taama dɔ la don dɔ la sahaba dɔw bɛ a bɛ yɛlɛnni kɛ fɛn dɔw kan a dimina ka yɛlɛnni kɛ fɛn kɔrɔ a y'a nɛnɛ a y'a danga kira yi ko an bɛ taara taama in na ko jɔn de ye ɲama in danga ta o ko cɛ in nɔ k'ale dimina ka ɲama kɔrɔ a y'a danga a ko ɲama in tɛ taa anw nɔfɛ nin taama in na bilen ɲametigi yɛrɛ y'a ka doni jigi ka bɔ ɲame kan ɲame kelen tora ten k'a yira an na k'a fɔ danga man ɲi anw dɔw ka kuma de kɛra nin ye sisan ni kuma na dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ bɔ a kɔnɔna na vraiment a tɛ ka jugu an ka kumaw an ka maîtriser ni dimina cogo o cogo kana dangali kɛ dangali man ɲi a ka ca an balimamusow yɛrɛ de la kosɛbɛ ni fɛn dɔ dɔrɔn n'a den fo nin ka kɛ la fo nin ka kɛ la e yɛrɛ woloden e bɛ tila ka nin fɔ a ma tan i ka dɔn i bɛ tiɲɛni na dɛ i bɛ tiɲɛni de la e dɔ y'a fɔ dɔrɔn ala b'a minɛ parce que diminen don o la an b'a fɔ ko nisɔndiya ma dɔgɔ dugawu la n'i ye ko ɲuman kɛ mɔgɔ ye n'a nisɔndiyara hali n'a ma kuma o ye dugawu de ye o ni den fana n'a ye juguman kɛ a ba la wala a ye juguman kɛ dɔ la n'a dusu kasira hali n'a ma kuma o ye danga de mɛ n'a ma fɔ halisa maîtrise dɔɔni de mɛ n'a tigi tilara bilen ka dɔ fɔ a tiɲɛna dɛ tiɲɛni kɛra donc an ka hakili to n'an dimina an ka maîtrise kɛ ka maîtrise kɛ i ka fɔta la n'o tɛ danga man ɲi mudir i bɛ se ka dɔ fɔ ka fara n kan yakfi ba taa ni sababu bɛɛ ayiwa an bɛ k'a yafara n'a sɔrɔ mɛlɛkɛw taara n'a pansi a gɛlɛyara dɛ ala k'an bɛn sababa ma toujours an b'a fɔ an yɛrɛ bɛ wasiya di ne yɛrɛ bɛ nin wasiya di kalandenw ma kosɛbɛ denmisɛnnin fitinin ko n'a taara so a y'a fɔ aw baw ye k'a ka karamɔgɔ ko k'u ka n'aw danga ko n'u y'aw danga a b'aw minɛ dɛ muso de ka danga ka ca ni fɛn bɛɛ lajɛlen a b'a danga muso dɔw yɛrɛ bɛ yen f'a b'a sin minɛ k'a jira den na fo n'a sɔrɔ i ma ne sin min i ye bomu ci den na wa a tɛ kɛ foyi ye filen wallahi a tɛ kɛ foyi ye an ka imamul mufassirin sahibu tafsir al-kassab jarullahi zamakhshari ale de kuranɛ tafsir kɛ bil balagha a ɲɔgɔnma naw na salafan wa khalafan a woro tigɛra yan'a ka saya cɛ a taara sigi haramul maki la alkaba kɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw tafsir kuranɛ na bɛɛ taara sigilen sɔrɔ ko zamakhshari k'u woro tigɛra ko mun de y'i sɔrɔ a fɔale ba de ale danga a fitinin ma ko ale denmisɛnnin ma ale ba de y'a danga ale ye kɔnɔni de minɛ ka juru siri kɔnɔni na a sen na ka to ka kɔnɔni munumunu k'a munumunu kɔnɔni woro tigɛra ba ko ala i ye waliden woro tigɛ ala k'i yɛrɛ woro tigɛ an b'an ka y'a lamɛn kosɛbɛ dɛ n'a ye denw danga a b'o minɛ dɛ ba ye fɛn o fɛn min fɔ a den ma a b'a minɛ wallahi a t'a to yen fiyewu wa denw fana t'aw kɔlɔsi danga bɛ sɔrɔ fɛn minnu na a y'a jija a kan ka sɔrɔ a la dɛ ustazu karan bɛ karamɔgɔ ta fɔ an yɛrɛ ka ustazu a y'a baro b'a ɲɛna docteur Baba Ibrahim al-Camerouni atala Allahu baqa'ahu voilà filala zamakhshari kosɛbɛ u y'a ɲininka a ko tiɲɛna ko ale fitinin ale kɔnɔdennin dɔ de minɛ ka juru siri a la k'a munumunu kɔnɔdennin woro nana tigɛ ba ko i ye waliden woro tigɛ ala k'i yɛrɛ woro tigɛ a kɔrɔlen ka kɛ kamalen kɔrɔ ye
bana dɔ nana minɛ a woro tigɛ a ba ka danga de y'a s'a ma kɔnɔnin kama Abdurrahman a fila bɛɛ b'a la a b'a fila bɛɛ la voilà ko ka den danga ka sɔrɔ a ma danga ni wale kɛ voilà donc mudir ni aw ka domaine ye ko ka duwawu kɛ den ka sɔrɔ a ma duwawu ɲini wale kɛ walima k'i den danga ka sɔrɔ a ma danga ni wale kɛ ko ko bɛ cogo di ne masa ye k'o ta ye ala k'an bɛ sɔrɔ aw ma duwawu o bɛ kɛ maa ye i ye duwawu ɲini ko kɛ o duwawu bɛ k'i ye i m'a kɛ o a bɛ k'i ye surtout i ni masaw cɛ parce que e yɛrɛ y'u ka duwawu minɛ dɔ de ye ala k'e di bangebaa fila in ma o ye duwawu jaabi dɔ de ye olu kan ka e di duwawu kɛ ye sa kudayi fo e kana olu bɔ nɔgɔ la i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la donc duwawu bɛ se ka kɛ i ka duwawu kɛ mɔgɔ ye hali ka sɔrɔ a ma duwawu ɲini fɛ a ma duwawu kɛ k'i la tajibu sira ko taw dɔw de b'u sigi ko fɔ den de ka nin kɛ n ye n bɛ se ka ala dɛ n bɛ se ka duwawu k'a ye o ye fili ye den yɛrɛ de ye nɛmɛ fɔlɔ ye ala k'e sɔn den n'a yɛrɛ dɛ o ye nɛmɛ dɔ de ye i yɔrɔ caman bɛ yen den t'o bolo donc duwawu a ye duwawu k'a denw ye a ka duwawu k'a ka kalandenw ye u ye a ɲini o u m'a ɲini a y'a k'u ye fɛn min kɔni ye danga ye a ma i ka mɔgɔ danga hali n'a ye fɛn k'i la n ka taa a ma fɛn k'i la n'a ma kɛ yala a bɛ minɛ wa ni n'a ma fɛn kɛ a tɛ minɛ o ni a ma danga ko k'i la wa an ka karamɔgɔbaw ko cogo ko danga yɛrɛ ye fɛn ɲɛnama dɔ de ye a bɛ yaala dugukolo kan a b'a dɔn a kan ka don maa min na o tuma ne wa ka don maa na a man ka don a bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ allahanatu maana khalqun min makhluqatillah hayawiyun a bɛ don maa min na a b'a dɔn o de la e y'a fɔ i m'a fɔ n'a tigi y'a ko kɛ danga bɛ don a tigi la donc o la an b'a hakili to danga kɔni mɔgɔ kana kɛ o de la an ka muso sa ala ka hinɛ ne sila wa su bɛ la a ko kɛlɛ saba bɛ yen ko n'i y'a ye maa maa b'a kɛ ko hali ni teri don ko n ka teriya juru tigɛ fa fɛ kɛlɛ ba fɛ kɛlɛ karamɔgɔ fɛ kɛlɛ ko nin kɛlɛ saba kɛba ni teri don ko n ka teriya dabila ko k'a danga ti to ye dɛ a bɛ ale lase o ka se ne yɛrɛ ma hala ni min tɛ ɲɔgɔn ye Allahu akbar fahimtu an ka jɛ kɛ dugawu kɛla ye an kana kɛ danga kɛla ye wa shukran dana jaabi sɔrɔ la dara yɛrɛ bɛ mana na bi i b'a sɔrɔ a koraw ala k'an bɛɛ sababa ma ayiwa hali bi an y'a fɔ cogo min an bɛ taa ni an bɛ danga ko in de kan hali bi kɛrɛnkɛrɛnman na an bɛna kalandenw ta kalandenw ni karamɔgɔw cɛ kana sɔn i karamɔgɔ k'i danga dɛ n bɛ fɛn fila f'i ye adamaden i ka ɲɛnamaya kɔnɔ u b'a fɔ cogo min maa fila pewu de bɛ yen min t'i hasidi ye i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ maa fila de bɛ yen min tɛ adamaden hasidi ye i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ i karamɔgɔ b'o la i karamɔgɔ a ka d'ale ye ale y'a bila yɔrɔ min i ka tɛmɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'o tɛ hali ni maa min bɔra kɔnɔ wolo kelen kɔnɔ ba kelen fa kelen ni k'i bɛ tɛmɛ a kan hasiliya bɛ na kana siga fiyewu ala k'an bɛɛ sababa ma a don an ka karamɔgɔ a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna a don a tilalen kuma na ne ko kalandenw ma a y'a sɔrɔ an bɛ université kɔnɔ ne ko n nin ye misaliya ye yala nin diinɛ kalanden ma bɛɛ k'i cogo dɔn sisan a ko kalanden saba u taar'u ka karamɔgɔ nɔfɛ karamɔgɔ y'u kalan karamɔgɔ ko dɔnnibaa ye a ta dɔnni bonya fɛ fo kalandenw yɛrɛ nana siran est-ce que karamɔgɔ tɛ to k'a kun jan ka fɛn dɔw fɔ ten u nana siran karamɔgɔ la karamɔgɔkɛ ko ye muhadisi de a ko n bɛ hadisa de walafi bi asani de kan donc u nana bɛn an ka taa karamɔgɔ an ka taa kɔrɔbɔ kan a y'a lamɛn dɛ
anga ta korobo yaro indi kala no ngabara isa mo koroboli uga barad ni ka mo korobo bina ke chugo mena nya ma jama ka ko cheni na kara mo ke bala de bo ti bi de kana so ni kara mo ga kala de wallahi anya banga mudirula adu bonyo na biana bi to bolo ay sada barka ni min ka ma do ko masila seku Allahu akbar akana sana kara mo ga kala de ne de baro mi ta gitu de o kele tuma mina ko sisa ayanga la hadisa mina ma nya mi e ka sanadu amo blande ga matunu amo blande ga sanadu la am ga ni nga ma soro kala era de kumbala o be ku janga ko do karab de nyara mi ka ko ma saba mi ya ko jawago la ne ma potana adone ko kultu kaza wa kaza e ka sanadu ni kamatnu ni sai kile aya be nyana bo ka ba kaduma kile ba na yu wele ko bita ko aya ka tita de ko kuma do biye to ko no asoro ko me mo do kala non kala wati do ko bita kala ndo mo fando gudu hasila ko no asoro nyine ne awsoro ala nya ala de ala ka wa hakilu ala ka sabati ko anda asoro on nan ko roboli kama la ilaha illallah anya sikile ma ko amma anta akwai ibtalaka Allah fi dinika la ilaha illallah akwai kilma ibtalaka Allah fi badanika subhanallah akwai kilma la nafaka Allah bi ilmika Allahu akbar okay bon kira akwai kilma nyanya na ala ti jarabi farko la la ilaha illallah ala mu ko bara do la ko ta saga sayama Allahu akbar akwai kilma ala ti jarabi ga dina na bora sella la ilaha illallah ako dama la nafaka Allah bi ala kanina nafa ni ga dunya anaka karamu ga domo ru babu ga wal muso no fa la ilaha illallah ni ka karamu ko korobo do ni a koroboli anne ni bi jogodi abuga ni bi jogodi adoga ni bi jogodi akoroboli bi jogodi dana mai de la ba ko ni ma ala ka dama ايوه فخامه ها يا ما شاء الله buya ko kuma ya ambode ni nane basira ni ma la fido kono ke fitan kala ne chama be mi blog kono we ni kala de min ta dual ma sene kala mo ma ko sire wa so kala mo sene akara mo do to wa ya ma ta dinu adone be la de kaun dilambe tawdiya tuti dore jala fara la kan kuma fo no ba ne aji ne ngo yala mo be ka kira to wala bi don em ta ko kira fa ne wala kira ñu gondo di to be kira ala do wala do ka mo ka kira to wala bi wa do a bete kama ta dino to dale de abe e de farka fani do wala ana hadi to wala ko sunnatul mubtadi aw bi fa wala ala ya bi to wala bi do e na ko ala tay do sara ko ala ya ta do don wala masyaallah ala kan be do amin ya rabbal alamin ala ka do ay sama aywa jayyid alhamdulillah ka don ka foda ko wallahi ko sahaba kun temena nu bina fiye korata to sa man kan da karamu toro kapati kitabu tasaffaha to ka kitabu so pazi do yelema kata pazi do ta ba ke don don akana karamu toro Allahu akbar karamu Allahu akbar amun munu tawbi ne mala ay ta daw koro do awna na sheikhu alhaji de mbasi rahimahullah fi mubti كذلك مشايخنا في العلم الشيخ علي جانا رحمه الله وكذلك الشيخ بابا بويتا رحمه الله نغا كرم غيامي دعوك من بلد جلين على كسركنا يا ربي على كسركنا ما كنا أقول لك أوجد كان كل كرم غنا الله أكبر لا بقول ما على كدام إذا كرم غو بويني من بابا يمين فو فهم بيفنا تي جلوس سنة تادو يجلو كلا دو دوي kuma ne foto yi woye ba do mo do sora ga karamo ba barka ni ka fen be ga ka toro ko ma aka karamo sora ibu karane ba bina bla tigila ni tere danga de bina karane ni na ba wa al ahkam an nazila ibtida'an
kiti minnu bɛ fɔnda u bɛna daminɛ u yɛrɛ ma u tɛ sigi foyi kan an saba b'a ka sa al-usuli mais nana y'a fɔ cogo min na hali bangebaga ko ɲɛna i t'a sɔrɔ dɔ ye a ye bangebaga batu a ye dugawu bɛɛ ɲini a bangebaga fɛ bɛɛ bɛ deli b'a seereya ka fɔ karisa ka foyi si ma se a bangebaga ma ba ala bɛna jarabi ni den dɔ ye o bɛ kɛ o e bɛ se ka mun fɔ ka fɔ a y'a kɛ a t'a la k'o de juru bɛ sara la tuma dɔ la o min bɛ fɔ nin a bɛ bɛn sababa ma tuma dɔ la mɛ tuma dɔ la ni sababa tɛ bɛn dɛ Luta alayhi salam a den kɛra a muso kɛra dususumabaga ye wa Nuhu alayhi salam a den kɛra dususumabaga ye wa a ma dususuma o tuma na jate a tɛ tali kɛ tuma bɛɛ an ka kuma bɛ ban min na o de ye an ka dugawu ɲini a ɲini siraw fɛ dugawu ɲini yɔrɔ minnu na an ka dugawu ɲini a yɔrɔ la parce que diɲɛ sisan ko modernisera hali ɲɛnamaya n'i bɛna se yɔrɔ dɔ la dutigi caman bɛ yan i bɛna se yɔrɔ dɔ la i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na gɛlɛya dɔw b'i sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ i ka cɛya t'i bɔ a la fiyewu gɛlɛya dɔw b'i sɔrɔ i ka ko kɛnɛya tɛ se k'i bɔ a la fiyewu i yɛrɛ bɛ bɔ a ko ɲɔgɔn na i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ne bɔra nin na cogo di dugawu don dɛ i ye dugawu minnu ɲini kabini denmisɛnninya ma a dugawu dɔw a valeur bɛ na k'i to o gɛlɛyaw de kɔnɔna na waati ala b'a garde ye ka ko gɛlɛn dɔw de kɔnɔ bɛ bɔ a la n'a ye denmisɛn caman bɛ yan a dɔw pɛrɛlen don n bɛ taa tunga fɛ n'i bɛ taa tunga fɛ a t'a sɔrɔ dugawu b'i kɔ dɛ taa ka sɔrɔ dugawu b'i kɔ hali bi n'an y'an ka bi tafsiriw yɛrɛ bɛn nin dɔrɔn kama a bɛ wasa kɛ parce que denmisɛnninmɔgɔw de ka caya a dɔw bɛ yen u ma don ɲɛnamaya yɛrɛ la fɔlɔ ba ɲɛnamaya ko dɔw bɛ yen n y'a fɔ cogo min na a dɔw bɛ yen i ka kunkɛnɛya t'i bɔ n ka dɔnbagaw caman bɛ yen n teri ye minisiri ye wala nin ye o si t'i bɔ a la sutura dɔw bɛ yen ala b'a ta ka di ka dugawu don mɔgɔw bɛ yen u bɛ ɲɛbɔ ye fɔ b'a miiri ko fɛn bɛɛ b'i bolo mɛ i yɛrɛ bɛ cogo min na i yɛrɛ de b'i yɛrɛ ta ala ni dugawu don i b'a ye dɔ bɛ se ka kɛ miliyari b'a bolo mɛ a t'a to bɛɛ tigɛlen don a la se bɛɛ b'a ye mɛ maaw dalen t'a la o tɛ wa o donc nin bɛɛ ye dugawu de a ka hakili to a la dugawu bɛ ɲini a sira dɔw fɛ maa bɛ ɲini dugawu ɲini sira dɔ kɔ o de ye i kɔrɔkɛ dugawu maaw bɛ ɲini o kɔ dɛ dɔw b'a miiri ko an bɛɛ lajɛlen ye lasiri kelen n kɔrɔkɛ dɔrɔn don n kɔrɔkɛ dɔrɔn a b'a bila sɛnɛ dɔw yɛrɛ tɛ n kɔrɔkɛ dɔrɔn a ka hakili to o yɔrɔ la dɛ i bɛ se ka bangebaa dugawu sɔrɔ i b'i karamɔgɔ dugawu sɔrɔ mɛ kɔrɔkɛ dugawu a ka hakili to o yɔrɔ la balimamusow fana kana tu k'i balimamusow ɲɛji bɔ dɛ hali n'a taara cɛla la ne y'a dɔn k'a fɔ a bɛ degun dɔ la yen i ka to k'i bolo sama a ma ɲi o fana ka ɲi kosɛbɛ ala ka hakili ma d'a ma ayiwa docteur Adam Karande an b'a fɔ ala husni ta'liqihi donc an ye wasiya bɛɛ lajɛlen ye i tali bila dɔn sisan kalandenw ka wasiyaw dir'u ma ka tila ka wasiya di bangebaaw ma u ka n'u denw danga ni den danga i y'a k'i yɛrɛ la i dusu mana bɔ cogo o cogo kana danga danga ma ɲi dɛ danga b'o cogo la dugawu fana barika n'i ye barika ɲini cɛkɔrɔbaw y'a fɔ n ye barika bɛ kɛ kamalen de a bɛ tugu i kɔ diɲɛ na sutura birifini b'a bolo n'i bɛna lebu yɔrɔ yɔrɔ a b'a biri kan a b'i kɔndi ɲɛnamaya in kɔnɔ a b'i kɔndi kaburu kɔnɔ lahara jɔ dɔ kɛnɛ ko fo n'i bɛna don alijɛnɛ ma tuma ma a bɛ sɔrɔ k'a bolo da i kama kun na i b'i jɛn k'a lajɛ k'e ye jɔn ye a b'a fɛ ko ne de ye i ka barika ye a bɛ sɔrɔ ka barika bɛ t'i bila fo alijɛnɛ da la danga fana b'o cogo la ayi kɔfɛ wa b'o cogo la danga fana b'o cogo la a bɛ kɛ kamalen ye ka tugu kɔ a ti wuli fo maa min ye danga don n'o sara tuma min Allahu akbar danga man ɲi dɛ donc n y'a fɔ yan nɔ n ko danga bɛ se fɛn bɛɛ la fo fɛn kelen a tɛ se o dɔrɔn de la o ye ka dangaden tɛgɛ ta ka bɔ tominɛ da la ye i tɛ dumuni kɛ danga tɛ se o dɔrɔn da ɲɔtɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ
abi lebu jengena mayen kono surtout bangi ba yarata abi lebu la hara jodon kana ka bikla ka duniya janama kono kuni afaren flibo afaren flibo donc danga bo cugo de la amani na ala kala bango ma ala ka damma frère wala dondo donc anya fo cugo me bangi baw akana de undanga itu sumana ba cugo akana furi muso akana furi to danga itu sumana ba cugo o karaw nyere klela karambe mi fo muso kumba che danga ni dona logo jomo wili kono ala matera ki keta cha sara ne nyana ka che danga nyana fa sara be nyana wallahi abdo wallahi o karan ne renya ma usima yelaw logo jomo mi che sale du tirado musera mama ko fe ko do bi amande akala folo muduru jarago ka kera lere nyana ay muduru jara ako aywa an yi min fɔ muso k'a cɛ danga n'a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna k'a cɛ danga ni donna lɔgɔjɔ mobili kɔnɔ ala k'i kɛ tan ne yɛrɛ ɲɛna cɛ sara an taara sojo muso fana ma mɛn kɔfɛ ayiwa muturu jara fana filɛ k'o kuma sɔn ji la ko a kɛra ale yɛrɛ ɲɛna cɛ sara ko k'u ye sɔfɛri de ye a ma foto ya ko cɛ taatɔ filɛ voyage min na ko muso kama ko ala ka mobili bɛn n'a ye ko mobili bɛnna ni cɛ ye a ma ko voyage la k'a kɛra voyage wɛrɛ la ko mu ye muso kelen de taara sigi cɛ banabaatɔ kɔrɔ k'a wari kɛ k'a furakɛ a yɛrɛ ka wari cɛ tilala ka faatu dana ma ɲi dɛ ala k'an bɛ sababu ma فهكذا إن شاء الله donc mɔgɔw ko hakili to a la bismillah illa allazina tabu wa aslahu ako fara kɛra maa minnu tubira ka tila ka baara ɲuman caman kɛ wa bayyanu ka tila k'a banni fa ulaika atubu alayhim ala ko olu kɛ mɔgɔ ye mituru minɛ maa minnu kan wa ana tawwabur rahim ako ale ala de ye tubi masa ye ale ala de ye hinɛ masa ye إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله أدم دم نسا كافر يلا سوليسون دورنا نمو قال سارة كسلام لا إله إلا الله فادلا سوليسون دورنا بلي لا لا بابو لا هرجودو كوكا مغبو جهنم كونو ما من بلغا فادلا دونكيلي لا إله إلا الله كودون ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ما من كافر يرى ولد بانا تودو فهلان كوكا اسلامي هل نكون فضل لا اله الا الله نكون كوكا فران نونغا بكنما يمسك لا اله الا الله بقلب خالص دسكون كنا جيلنا انا بيكلي كرامودو ايسولني مارا البابغا solo dakuru ay solo indege solo ni muto ka fo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah solo ni akara kaba koy mo mana do no solo ni ma fo la ilaha illallah na mo ko ta solo ni ma fo la ilaha illallah do mara de karamo kay signe sogono asna ka solo ni kule kamete ko kwe jaja kuma rana cin solo ne kan kasi ya faka karamɔgɔ de filɛ ka kasi daminɛ ko kasi tɛ dabila kalandenw nana ko solo ni ko ser'o ma wa kɔmandi kɛ dɔrɔn i bɛ solo ni kalite min fɛ diɲɛ kɔnɔ a rasi a ɲuman ɲuman an b'a ɲini ka na d'i ma k'o tɛ a ko n bɛ kasi fɛn min ye solo ni sɔrɔ a ɲɔgɔn kana sɔrɔ ko solo ni ne kun b'a fɔ la ilaha illallah
ko saya cuna ga joma ni na la ilaha illallah ko ya ga fule kan ko te ko la ilaha illallah faka fo ni bi qalbin khalis faka se dusukun na ko rabbi dusukun na baraka ala kala ko ni ma ala ka أولئك عليهم لعنة الله على قولوا لهم ويا لك دنا بمامون كو والملائكة والناس أجمعين أنا آدم أدوم بلا جلي خالدين فيها ولود من مجعل مكانه لا يخفف عنهم العذاب ولا جماعة فريا ولوكا ولا هم ينظرون هو ولود مكانه ده وإلهكم إله واحد بسم الله الأعظم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وقوله تعالى ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم هذا اسم الأعظم وخاصة دعوة من دينه العلماء بافهم قال دعوة ماذا الجلجلوتية دعوة الجلجلوتية عليه مفتاحه ده عليه سكا باركيو عليه مفتاحه ده بكلمة ألف لام ميم آية أما هو على تقول مكو الدعوة الجلجلوتية عليه مفتاحه ده إني ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لما هو أبو علمه لما هو بربطه يا فرما توي أو أتوقع الدعوة ماذا الجلجلوتية بدأ توي ثلاث إسيين صففت بعد خاتم على رأسها مثل السهام تقومت وميم قميص أبكر ثم سلم وفي وسطها كالجرتين تشركت وأربعة تحكي الأنامل بعدها تشير إلى الخيرات والرزق جمعت وحاء شقيق ثم واو مقوس وانبوذ حجام من السر التوت آخرها مثل الأوائل خاتم وماشي أركان به السر قد حوت نمين بلاني نيلي بورا ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نيوم مكلكان الله أكبر نيو كتو ديكا إبا يبقى نقول الخاتم السليماني بابو نيلا wani kwana ayan da alifu nunu da cici ulu abubuwan da da nafa na bala da lambo alif lam mim Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ana alaka kuma ga wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahman ana sabun maliki ko gina kana gelen murtila ka gina kana gelen gen ka bo dugula ka gen ka bo ka so ka gen ka bo mola kulu ma aya fanga be aya mina du ko ka belen ka ati jeniwa jena gana do flaya kala kuma son gila wa ilahum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim an alif lam mim allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ya hadith ala ismullahi al-azam ala tawadu ay serita wasika sun bismillah wa ilahum wahid ay bisira adatu da jeni ko sita intelaga adadu fa sufiya yana adadu bela jere ni ga girna adadu bayo jole jalasa kemen subhanahu wa ta'ala ketika fi sigoroma sama ya kemen san kile sigoroma sama ala bo jugola akira de mo ko ini adadu bla jate ulo akira de jate damo subhanallah walhamdulillah ke bisa ban sama jona jate damo kira ana adadu ke biulo la jona adama kira ana istighfaru da kai majoni adam makira to no bo ala sa on fara kai ni na an yare ka adadu sigala ko da mamaza al-idofiyat Allahu akbar al-idofiyat ala kan da sababa wa ilahukum ilahun wahid abada mai makilen bewde la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim asiti fala kele ala de hina masai ala de rahmanur rahim de hina tigido la hara hina kare kare len tigido inna fi khalqi samawati wal ardi ala ko kama abi sangolon du golo dani na ko mo mala abuno le fani sangolon du golo dani aha wa ikhtilafu al-layli wan nahari an simi kile ga fongo nyoya suko dugu bi je
dugu je subi والفلك التي تجري في البحر kata jo ko je bawla ika bato bawla je ulu sarzelen do combien de tonnes les centaines de tonnes ubi ka bolu ko duka ka be ka bolmi ale ala ka seti aha بما ينفع الناس ana madon min fasara famina وما أنزل الله من السماء من ماء ale ala bi dimin dinga bo sangolola فأحيا به الأرض بعد موتها nam du ko nyana ma lo du ko salen ko fe وبث فيها من كل دابة kada fofo man fen kelengelen bele jeren jense du ko ka no ji sababu yi وتصريف الرياح ani fiye uluka yelemeni والسحاب المسخر بين السماء ani والأرض kama do mun kolole lo sankolo du ko ni nyonche لا آيات لقوم يعقلون woni bele jere kama ko de mo ko be mamun be hakili sorona kala ina adama den tara joga ni fle ni maseka alaka araya donni na fa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid واحد الله ala ko be min da fendo bala min ba jirla ko ala yekili kana siga fiyo الله do ya ala do bi maza bi warakati tut de flaburu aha ka akale alaka kiliya doni tem flaburu de dudatul kazu ba kunu obe harirada dido ba kunu lubi dida abe tenkelini ni alaka ka ba ko do e ala e fon fe minda ka ba ko do bala min ba yi fa do bala min ba yi la ko ala yekili al imam ali karamallahu wajhahu ni kalo ko do ala ko muda do ka kalo ko ne ka ala kile ba ta kalo ko kalo abita do ka kalo la ba ayyuha al khalq al mutasarrif fi manazil at tadbir والمتردد في فلك التقدير آمنت بمن نور بك البهم وأسفر بك الظلم وجعلك آية من آيات وحدانيته وعلامة من علامات سلطانه دلك بالزيادة والنقصان وبالطلوع والأفول وبالإنارة والكشوف وفي كل ذلك أنت له مطيع ولعمرك سريع عليكم كانوا يكني لك يا أيوة عليك على كلمة زيادة كانوا يلينا ala ye fɛn fɛn min da a ka danfɛn na fɛn dɔ b'a ko danfɛn na min b'a jira ko ala ye kelen ye o dɔ ye jumɛn ye adamaden ka alibasumatulu wirasiya adamaden bolo masi bolo ɲɛgɛn tɛ kelen ye nin danfɛn maa miliyari hakɛ bɛ dugukolo kan masi ni masi bolo ɲɛgɛn tɛ kelen ye. الله أكبر وفي أنفسكم docteur watara ko numéro matricule do aba ko lasi ni ko la ni ravati min kelen fle ni ya da ravati écran ka yoro abi photo bo ka dira bi ni yoro wala hala jodo ibo don juma fe ala re ko bala ka dirina ala an musawiya bala wala hala jodo ma se ga korolena wallahi an yegen korole kada ala ni sola du ko tele ko ka dun tere akele bogo mugu e ka banki dangi segi korolena idi ka ravati ke la hara kene ke bayi ja korole go ikando kita nyegen koro segena nona wallahi mama Suleiman ومن الناس ako kaba ana adama deum ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا ko mo do bi mamu misna wara min sinana ko batu min ala tikelenye يحبونهم كحب الله urugu sinanu no ubuka jo kanu na ko be ala kanu chogo na ba bismillah aywa aha Allahu akbar. Adam din dalo tede. Ni mufe ala ya minda. Ita su atikini. Allahu akbar. Kuni ya wala ni malo. Ko zaza. Ai ni ne ga dama. Ko su kwano. Allahu akbar. Flaburu nyegawa. Aha. Fulanu. Kuni fulanu bola nyoke. Kibi differentiate woni nyawante. Allahu akbar. Kama na kechugo chugo kala bu bonyonna ni kama sendo yi udan chugo la yabi mindo. Wala bajir la ko ala yakili fa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Allahu akbar. Allahu akbar. Ala kan beso wa. Leyit. Anga ta Suleiman. يحبونهم كحب الله Olugo ga batu fannunu
jotugo ba ka joka no ba fo ba ala kanu cogo mina kana sigatiyo والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا istabarra allazina tubi'u patron de bunu changu jo chali patron min allazina tabau ku kapto numa munun tuguru ko jinyana itubi'u o patron o kuntugu ye itabau o mamunun tugura kuntugu ko bu barika bula pew Allah har jodo mo ko tuga ko bitiga patron no ko patron an ko mawde ko jena de aw de antum allazina sadattumuna anil huda aw de an ko do ka bokanda mamba ke tugudi bi abu doni ta ba wala jawala wa be tiga patron no fe o tuma patron le bu bari ku changu jo ka murti pew o de fora istabarra allazina tubu kera mamu na ulubu bari o de patron ina allazina tabau mo wala mamu tugurula no ka petini no ka demsemi wala azab bela jere la jabala la hara jodo kenaka wa taqatta'at bihim al-asbab jurumi mun nyanja sababu jurulo betigera وقال الذين اتبعوا petinu mina fosa لو أن لنا كرة mina fuka patron law anna lana karratan na so rasaytu ko mawnya kana jena فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا afara bina ambarika bola jena ba fa autika ma patron ko wati ko atika nga kuntibuye كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم dor jarago ko ne yalago kuma doke kay mona do ana ci commission gi tala yote aw kunti kan wa patron ibleto ala ko kazalika yurihimullahu a'malahum abo nyama ala bu gabara ujurula hasaratin alaihim onni misali aka وما هم بخارجين من النار ko to bajana meta sumana de يا أيها الناس ya ana madum كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ay dumini ke femmen an femmi bidu ko ga halala do ga sanu ولا تتبعوا خطوات الشيطان akana tugu shaytana ga sirako إنه لكم عدو مبين ko shaytana au juge min bangine de إنما يأمركم بالسوء والفحشاء shaytana ba au ya mara ni digu mai ani jena ya وأن تقولوا على الله ما لا ana تعلمون ka fa ala la ti femmin do de وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله afori ku ga tugu fen ko ala femmin jigi قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ko ayyan fa usara mi ga ka mutu gode ko ولو كان آباؤهم لا يأكلون شيئا nini hujjatu mukazzibir rusuli inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun ana fa usara mi ga amu tawdaka wan ma ma ikra galun tiga ya gala gele kan tadu de ni abu to wadila kanga mako ko nyina baba asira masha Allah haya nyata ولو كان آباؤهم لا يأكلون شيئا ولا يهتدون laga hanna suru fawjara hakili tula wa kana sira kuntu ko ramu songa tubudu ko مثل الذين كفروا ala ko kafir misali كمثل الذي ينعق بما لا يسمع kabina ko ma ni aye ka kuma kafirite aye misali abota wal aye misali bi kafirita kafir bi aka jowole limike masalul lazina kafaru ako masal lazina kafaru ala ko kafir misali ka ani jima kaka كمثل الذي abina ko mamu mi tere ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ebi ka pere fen ko na fen minati menike fana kara kule kanye wani da an ani wele ka saganu ni banunu uluti fo ma arako ara ni ko arabu girina yerete amana ko maganda ko bora ode illa du'a an wa maza wa nida wala abigeno arekele nyo arekele minana abotu ko na ko kafiri no de kaka ثم بكم وهم فهم لا يأكلون ala ko kulo gerondo summun kulo gerondo bukmun bobodo umyun fiyandodo me nyabi yeli kaw bobodo sega tiyan kudala fiyandodo ti tiyan yeblo kanyama to kono kulo gerondo tiyan kulo to bolo kulo ti tiyan mebli فهم لا يأكلون ala ko mega jugo no be o te hakili era sara ka bala bile to ni yana ma tola
يا أيها الذين آمنوا أرى يوم آمنوا لمن يرى كلوا من طيبات ما رزقناكم أي دمنك كبوف ما أنا وقد جميلنا فيصل مونا واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون واشكروا لله أكال بركة إن كنتم إياه تعبدون ناصر على دبات وشكر من مستلزمات الزيادة يا على بركة دورا بدو فريقا بكهرك ما شاء الله لا قوة إلا بالله يا على بركة دورا الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله أما فاي nido nika buti ko ni bafo nido nika sokra ko ni bafo nika mugli ko jele bafo nido nika dema e bafo ala ye nemo ne maki ni ya ye kanin fo ala to nema na ashibile oti bamble alhamdulillah ma sha Allah la quwwata illa billah aha إنما حرم عليكم الميتة ando tofle kiti la sisa ala ko ay fen su ko ma harami ama amu ni ngali ko fon fa tembe su ya harami wa la da afandima min al umumi al makhsusa shariat al ulila ambara mawdu minata al mutlaq ete mutlaq do ete muqayyad do ete amudo ete khasu do ete nasifu do ete mansuhu do ete haqiqa do ete majazu do ete ka Qur'an tafsir ka bai ya Qur'an tafsir bi ka na wa khawatu hay to kaje wala kazalika az-zahiru ete awal mubaham ete lu kana donga bonyana ete nafsu ni zahiru donga bonyana bara biene aka be sababa ma do Qur'an di fambe mun kono ani karaka kuma hadisa sallallahu alaihi wasallam بسم الله إنما حرم عليكم الميتة والدم على قولي فنسو كما حرامي والدم علي جولي من مسينة جولي بيتر جولي من مسينة نتابع كان تغير جولي من مسينة كبالا ولا سيسا إبادو أمبال ما دو كمبي ولو كمبو جيرام كجيرام كادون ويتنو انت كرامي توما كوكوي والله ما الخنزير يا ترى دون الميتة نعم فنسو كنا حرامي فنسو بيته نعم جنو فنا حرامي جلي بيته هذا سو بي من أن تخصيصه نيفا سريع فوربا كما دي كما لو قلي فنجمو نجي مولو سودا غني دو أني نامسه كودو ترى كوتي أكو فنسو فلاكرا دعارا على محمد ماندوني ode jume as-samakatu wal jarad jega su jega kanti ga toya no jega bidu fo bena bora ji kono dila fe ulu bela jele mi se ga dunga sora makanti ge dila fe bela jele mo tugula je donc dila fe ulu bi dunga sora makanti ge do fe su mi dale na yitu aflana jume o en doin don am mi se ga don mi se ga dun tumana kasora afana sale ama kasora makanti don abo tukola ala kan be sababu ma don ni fen suuf lay min daga le do wadama jeli fana jeli mi misene bismillah ulu be fe ngayo ulu be bi jade jaradu obe to no situmu wadu na sina era abwaji kere mi dabo kama worola ni ala dem sen do fubu kasi tumu no fe tumu ko de kulu do fe motara muta nune ne era ma jate mi na to ibati ne ma jate tay ibatu fe abala kamsa doktor ko kaga fsa والدم ولحم الخنزير wala wadama nengale buga ka Suleiman kodi eko jikona fenne femme class la beken البرمائية آسف قبل الحيوانات البرمائية منو من ينما يكجلا ومن يكجلنا كيالا ubi jumen kitita ubi giren kana tawa walma ubi jikona tawa walma bafla tanyofe inshallah baril fatih المفتي العام الدكتور محمود باري علينا وفتوى داما إن شاء الله في آخر الحلقة. الميتتان والدمان أقول جريف لفنا دعالي على محمد مندوي ودي الكبد والطحال ديه جليو
bien min go saka nunu bien jeli kuduru de do wa ko hala ma ko ma ko ni na na sama nene no fana jeli no fana dagali ba ale muhammad mandeme nene bora jeli mi misene daba kono walma daba fagali jeli mi ba kono wolo kono ulu jeli nunu ka fi bulu simi ka dira ibi iso ko ne geda no haramu do do ala kan be sababa wala bal khinzir ani le sogo o fana kera haramu le sogo haramia sansu ya sabati ka fo le sogo mi ko rabu do bi le sogo la ha din wuli degere mina san degere do ko hari ne gabi yele degere mina abi so degere ma ka soro mi ko rabu ma fara ka bo le la Allahu akbar zamunawa donc voilà 1535 voyez ça c'est cher FA 56 il y a les yele ko la ba mais aluminium nous faut pas nous douter 600 degrés à Inchallah. Donc les sogo mi ko min bala ni ya dum abita bana wuli kono bana mi imani wa yika aslafula wa foita bana foita mi ko faga fodlo le duna ba lo mina ba to ba ti bisi so to ba ti bisi so re e bi sa de ko anta bo le so haram ya ni sababu ile doni sera ka min jirana ala ko ana na do haramu do am yere ke sege sege le ka doni ka ta kala ka yi ni tora bala ne fa nasara haram ya ro kama biyo produit do so produit mi mo fa al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman nasara haram ya o verisi kama no verisi bora la bi daraw na ma haram yo kama niya do ya kololo do ala kan be sababa ma do le so kera harami kada uka abo chola ngawi min me ka fo le kira bolto giri ko kira bora ga be anaga so unuti shende ala ko le harami do ro harami ra bana ala kan be sababa ma aha wa ma wahilla bihi bismillah aha abe kele ale le ko abe hatta al bahari fi khilaf وما أهل به لغير الله وما أهل لغير يرى أفرقه أهلت لكم سيد البحر أدنى خنزير البحر أبقيت بني وبعد سما كبالا وبعد تخصيص كبالا كافر لك الله كان بسببهم أبقيت ماذا وما أهل به لغير الله أن كل كان بورا أهل الإهلال ودي فرنكاني Perangkam buara tendi pakato kuna minti ala tokai. Maiwa. Orle baik tu kon bako izalan ya sahil sabi sarihan. Ni demseni wolola amakasi amakule fala yarisu wala yurasu wala yusalla alayhi salatul janaza. Demseni wolola amakule. Atido chena achentita janaza silitikata abo monto yete gato duni. لم يستحل الصبي صارخا أبو جبل الاستهلال لكل ما يضاف الذي يهل على بابو كربه حديثاتنا كافو لا يهلن ابن مريم بفجروها كابو كلني لبيك اللهم لبيك donc al-ihlal bi qoray ka perani fen wa ma uhilla li ghayri allahi bihi fen min faqato kuma fen waro to ko fora kono bulu to ko fora kuna aywa jafero to ko fora faqato kuna zon sansoro to ko fora faqato kuna o fen di dumble re wa ma uhilla li bamaji wa ma uhilla li ghayri allahi bihi aha wono be o ti do ni na ne parce que ne afakato be ka famara fo ala afakato kuna o me fa ni qur'an ko ya dan na kiti wore de ni o be ka takarubu ka ila allah ni fanu fakali ni de kala be ka kuma afaka chugo de kansa afi faka chugo ya ni na kwa tarifu zakat ale be do kan tigeli fu mo de kono kantigeli yɛrɛ taarifu ye fɛn jumɛn yala katogolu wadidi wal khuluqum o de fɛn kantigeli ye wa walima ka pasaba dɔ lajɛ ka bamu dɛsɛ bara la n'a ye jeli bɔ
nimbe kan tigale islamiyya sharia ko ne dum mazabu min abi tanu de bo kalama suleiman ala kan da sababa kan tigale dare Allahu akbar wal makab bani bere ka karande min fo bishayin ka harabai fam ka sababu ka nimbo ala o bera de mi tete kan tigale fe fi islam ta'rifu zakat الزكاة والله كان تقولي أنا تعرفون كان نادو بسم الله abattoir no do Quran ke ga goshi ba le Quran ke ga kirindi voilà c'est ça uba ubu kirindi saka soka murgi atati wala est-ce que bidouan jere voilà vous jere voilà bari est-ce que bidouan bari mu fe ma ci dum do de asabu har ba to anwa bari mu goskatu wada jeni abana wada jeni kalame bari mu ba ci dum ana bina taarifu zakat usuliyan ana fen kan tige wala bari nun ta kato lo khum wal wadajain kamuru ka kan ta ka ban qabla ka kila ka sari bulu ma ko ta wulu ka shati o ya taarifu nyame ta o yana haru wala o yana haru wala o bi sokoti wala o ye doga taarifu zakat akuru sasa al-akru wafana bi jatani fa aqaruha akuru ni wafana min anwa'i zakka baru mun do baru mun ta akuru fandu do arga zakatu ta'rifu ina fo sisa machine na be yoro ma atas ko ta bo ka akantige yalla asen gorom bole no kenama amba kantige to godi amul pasaport la ka tige marabo duwa ngut mulu de masoro sen doro le soro amo yoro le na ko bari am tay mi na yego pasabainde amu man fuzu bay la je joli boro mala ka tige ne joli boro doro wala bane donc ne ulama uka taarifu yi taarifu zakat kan tige li yere ulama u bena fendani de kan tige li nafa donc mazabu bela jere ni ka tabulu do ala kan be sababa nana na sa babu biyo amana sa babu ma nasara babu ma baro ko fuke ta ma ko inshallah ala kan be sababa faman turra ghayra baghil wala adin faman turra ni ma min jabu yara kata ni fen dola kelema ghayra baghil wala adin ghayra baghil itika ke dan sa kama wala ghayra baghil itika ke yada kama wala adin itika ke dan sa kama ko kongo de be ni ne kongo ba ta ki fara kungo la tara boni fe haram ya len do ha kongo ba ta ki fara ibora fen shuga kongo ba ta ki fara ibora leta kongo ba ta ki fara ibora fen shu do ga ba ke tugodi rahim sharia la mazabu kuma jama ne be ebe mun ke ibi nin kishi apa muna wa bismillah basitara ma min tiseli kafiri na kan tigalike atidu wulu ka fusana le ene wulu chini bismillah ya na efemina na sarati duwa ninka ni amina ka kan tiga amadu jimen ka fusa wulu faman turra ghayra baghil wala adin faman turra ni ma min jabu yara ghayra baghil katani ndola kelen kama fensu tumokono itika ke yada kaso wala adin itika ke dansa kaso fala isma alayhi kaka asma ba ke tugodi Suleiman ko ya adama den mina wala jifa ka kuma kana ba ke tugodi abi doni dundoro ka saya balika ba yar lawa wal ma ba ko na fatu kasira mena kata wal ma ba ko na fa ka kila ka do mena ta do ni do rebu so nya fa wal ma do so nya fa ba ke tugodi afana yo ke la ko tugodi ko mazhabu maliki bari mun ta tibi kono fatu ka kila ka do ta saddan li zari'ati Suleiman mun ta ma ya suddu bihi ramak ulu Suleiman ne baraka ne kaida ne kuma ubi halid darurati yuqaddaru bi qadari ni sharai fon fe min daga dorla kama ka bi dan sigala be bi qadariha da Suleiman ne jira ka fa hatta min bi saya wuli ka bi ka ibulu ta ba do fa na jira ka fo ibadun ki fa ngai ti do ta ibulu bar mun ta ibadun ki fa ka kala ka soma sama min ni sharai ya do sisa alhamdulillah sera du kono du mun waro sorla in sura ka fi
ala kan be sababu inna allaha ghafurur rahim qala de ya fal masay ala de tine masay sadaqallahu alazim